Hawa Tama Sise ni bɛɛ lajɛlen ma dɔn jinɛtigi Hawa Tama la ka bɛn kunun tɛnɛn ma mɛ kalo tile 8 san 2023. Hawa Tama tubira Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ka sirifila duba in kɔnɔna la ni ka don silamɛya la. An b'aw ladɔniya k'a fɔ Hawa Tama kun ye maa ye maa min jinɛtigi kun don, jinɛw b'a bolo ani jinɛw bɛ baara kɛ. A bɛ maaw ka saraka f'u ye ni ka maaw dɛmɛ ni ka maaw kungo dilan a n'a ka jinɛ. Mun y'a to Hawa Tama tubira ni ka don alisilamɛya la? A y'a jira a ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ ko min ye ale tun bɛ baara min na, ale ka baara yɛrɛ tun bɛ bazelen bɛ baara min kan, o tun ye jinɛ baara de ka jinɛw wele ni ka tila ka sɔnni kɛ. Donc a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko ale tun bɛ min na sitanɛ baara don, ko a bɛ duwawu kɛ a ɲɔgɔnna minnu b'a la yarabi ko Ala ka kan nasira d'u ma. Ale donna jinɛko in na nata m'ale bila la, a t'i n'a fɔ ko dɛsɛ de tun b'ale la ni o y'ale poussé ni ka bila nin baara in na. Ale bɛ don a la don kelen min kama ani a mansaw u ma bɛn a la fɔnkɔɲɔgɔnya nana u ni ɲɔgɔn cɛ parce que o mansaw kun ka laɲini tɛ ale ka don ni sitanɛ baara in na. Fa nana kɛ sababu ye furugu donna ale n'a mansaw cɛ. Ale ye luwanse ɲini ni ka sigi yen nɔ ni ka yen k'a ka baara yɔrɔ ye. Ale woloba banna ka diɲɛ fɛn bɛɛ la ko a kɔni bɛ nin sira in kan ale mako tɛna se a ka diɲɛ fɛn foyi de ma. Komi an m'a fɔ cogoya min na fili tɛ baasi ye mɛ n tɛ bɔ fili la o de ye baasi ye. Ala sɔnna a tubilen kɔ a ye Ala sɔrɔ ni ka tila k'a ba sɔrɔ. A ba tilala ka layidu d'a ma ko n'a bɔra nin sira in kan komi a bɛ luwanse de la ko ale ye du terrain tɛ a ma, du terrain min fana ni a jɔlen bannen don a aménagélen don. A k'a ka minɛnw cɛ a ka taa yɛlɛma a kɔnɔ, a k'a ka Ala bato a bato cogo ɲuman na pour que a ka sini bɛ se ka ɲɛ a bolo cogoya min na. Jinɛtigi Hawa Tama y'a jira k'a fɔ ko jinɛko kɔnɔna na maa bɛ se k'ale ladege mɛ ale ye min sɔrɔ a la, ale ye tɔgɔ min sɔrɔ a la, ale ye wari min sɔrɔ a la, ale ye hɛrɛ min sɔrɔ a la, i bɛ se k'ale ladege de ko k'i tɛ se k'o ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Mɛ n'i y'a ye ale bɔra a la sabula ale b'a dɔn ko sira ɲuman de tɛ. Yarabi an bɛ Ala deli Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni ka bɔ ni sitanɛ baara ninnu ma. Tumana min ni jinɛtigi Fanta Sise sera sirifila duba kɔnɔ, Sherif Usman Madani Haidara y'a yamaruya ko a den Sheikh Ahmed Tijani Haidara ka kalimatu shahada d'a ma, ale ni ka baya layidu wɔɔrɔ d'a ma, ko ale yɛrɛ bɛ tila ni ka fatiha ta ni ka tila ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye cogoya min na a ye layidu min ta pour que Ala bɛ se k'o timɛ cogo ɲuman d'a ma cogoya min na ani Ala bɛ se ka nɔgɔya k'a ye cogoya min na diɲɛ tɔ in kɔnɔ. A ye tubi min kɛ ka bɔ nin na